sababu kanbaaw aw ni sɔgɔma nɛgɛ kaɲa 8 sangaɲa 1 o tana gosira an fɛ yan sɔgɔmada in na o waati kɛlen filɛ ni Lukman Sangare ale ka moto b'a la kali bɛnɛ o waati kɛlen kanbaaw filɛ ni Sunkalo Watara ka moto la ni waati in na Fandamakaw fɛ yen o waati kɛlen kanbaaw o b'an ka sɔgɔmada in na kunnafoniw lase waati o ko fɔ aw ye bakuruba kunnafoniw la boloci min n'a tile sabanan tun ye bi ye kunnafoni labanw y'a jira k'a fɔ furaji min n'o tun bolo dalen bɛ Zegwa ko o dɛsɛra ni Ala sɔnna ma ni kunnafoni min sɔrɔla la an bɛn'o lase aw ma san ni sɔnni cɛ Conseil des ministres kɛra kunu Bandaw ale y'a ɲɛmaaya kɛ o ye tasibila kɛ kunungo ka ɲɛsin Idriss Déby Itno ma Sunkalo ye kalo min ni maakɔrɔbaw sɛgɛ ka d'a la kosɛbɛ o tɛna sun don wa o tɛna dumuni kɛ ka ɲɛ o de la kunnafonidilaw jiginna kunu ka ɲininkali kɛ nin ko ninnu kan Énergie du Mali Lamine Seydou Traoré n'ale minisiri ye ale taara bɔ kuransoba min filɛ ka jɔ Sotiba ale ni Sirakɔrɔ a taara ɲɛ da olu ka kunu Tchadkaw fɛ yen Idriss Déby Itno a fagacogo a kamanagan bɛ maaw la kosɛbɛ caman bɛ ka fɛn fɔ a la minnu ni sabati ba tɛ a kumaw la fagacogo caman bɛ ka fɔ Idriss Déby kan bi min bɛ ka sigana don a ko la kosɛbɛ Kɔrɔbarikaw fɛ Abubo Ndofiri ko binganikɛlaw nana kunungo fayiri la nɛgɛ kaɲa 3 waati kana fo dugujɛ da la Muguci kan tun bɛ Abubo bakuruba kunnafoniw de filɛ min bɛna lase aw ma fana balimakɛ Karim Sidibe fɛ la an bɛ don Ala ka tile hɛrɛ di aw ni ne ma an b'a daminɛ n'an ka sigida kibaruyaw ye a jirala k'a fɔ ɲɔni bɛ an ka sigida la yan o kɛra sababu ye wulikajɔ minnu n'o kun bilalen bɛ sen kan walasa Zegwa denmisɛnnin bɛɛ lajɛlen bɛ se ka boloci sɔrɔ cogo min a bɛ i n'a fɔ jate a ɲaamina ka d'a kan denmisɛnnin hakɛ min sɔrɔla ani furaji hakɛ min bɛ yen ko furaji dɛsɛra denmisɛnninw la wala kunungo an ye docteur wele yala nin ko kɛra kɛcogo jumɛn na teliyara k'ale ye wele se Kajulukaw ma Kajulu fana ye wele se Sikaso ma ci bɛ taa fo ka taa se a se yɔrɔ la wala an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko welewele min dara Zegwakaw ye a welewele sɛbɛkɔrɔ mɛnna kosɛbɛ ka sanga nin boloci kofɔlen ma o siratigɛ la docteur Ablaye Sanogo n'Ala sɔnna ma yanni wulafɛda cɛ an bɛna kumaɲɔgɔnya kɛ ni dɔgɔtɔrɔso ɲɛmaaw ye nin ko in bɛ se ka kɛ kɛcogo jumɛn na walasa a kana na bila nin cogo in na an bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ hali n'a kɛra an bɛna wuli ka se Kajulu ka taa ɲininkali kɛ docteur ɲɛmaa la walasa u ka fɛn fɔ nin boloci kofɔlen min ni a bɛ tali kɛ ɲɔni kɛlɛli la walasa Zegwakaw bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a sɔrɔ cogo min na Conseil des ministres sen fɛ kunu Bandaw ale tun b'a ɲɛmaaya la minisiri bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan Bandaw a ye a ɲini minisiriw fɛ ko k'a wuli k'i jɔ ka miniti 1 tasibila kɛ ka ɲɛsin Idriss Déby Itno ma Tchadkaw ka jamana ɲɛmaa min y'a seko a n'a damayira bɛɛ lajɛlen kɛ Mali yɛrɛ lakanako la ko a n'o ka kan ka d'a kan ko maa don ale yɛrɛ Bandaw ko caman bɛ ale ni Idriss Déby ni ɲɔgɔn cɛ min ni bi tɛ kelen ye o siratigɛ la o ye miniti 1 tasibila ka ye ka tila ka yamaruya ko bɛna tile 3 o tasi bila ɲɔgɔn ka ye Mali drapeau bɛɛ lajɛlen bɛ sigi ka jɔ kilancɛ la kamasɔrɔ Idriss Déby ale ka ntanyani ma o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ Conseil des ministres kɛra kunu o ye da se fɛn caman ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la kalafili nataw ani u ye so minnu terrain minnu di Mali gouvernement ma an b'a ladɔnniya k'a fɔ Jijan mara la ko o kunnafoniw de dira kunungo walasa Mali bɛ se ka baarada caman dugukolo sɔrɔ cogo min na Sunkalo mana bɔ ni kunnamaja kɛ a bɛ sɛgɛ se kosɛbɛ mɔgɔkɔrɔbaw ma a yirala k'a fɔ mɔgɔkɔrɔba ni fari ma lafiya i ni sun man kan o diinɛ y'o min fɔ a laban a bɛ ka gɛlɛyaba ye sundonbali tigilamɔgɔw ma maakɔrɔbaw kɛra u tɛ sunna wa u tɛ dumuni sɔrɔ ka kɛ sunkalo yɛrɛ fan bɛɛ lajɛlen na a ma ɲɛ min kɔ kunungo mɔgɔkɔrɔba dɔw olu taara ka taa buru ɲini dugu kɔnɔ Bamakɔ o buru ɲinitɔ o ni kunnafonidilaw bɛnna o ye ɲininkali k'o la yanni kɛra kɛcogo jumɛn na
o y'a jira k'a fɔ ko o kɔni bɛ min fɔ ko k'a fɔ sotigi ye k'u sara u musow la o ko hakili to maakɔrɔbaw bɛ minnu ka so u hakili to a la ko n'o tɛ a laban ni kunnabajɛ kɛ n'a fɔra fɛn min n'o ye sugurinbalo ko o ka kɛ maakɔrɔba daraka ye ko bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ o ye fɛn min ni gɛlɛya b'a la kosɛbɛ o la ko ka hakili to maakɔrɔbaw ani denmisɛnninw la kosɛbɛ sunkalo la n'o tɛ ko gɛlɛya b'a la hali n'a sɔrɔ tɛ ka sun don énergie du Mali an b'a ladɔnniya k'a fɔ Lamine Seydou Traoré ale ye taama kɛ kunungo ka taa se énergie so kura minnu bɛ ka jɔ sirakɔrɔ ani fɛn min n'o sotiba ye sirakɔrɔ ta ko bɛ taa jɔ mégawatt 100 ma fɛn min n'o ye sotiba ye ko o mégawatt bɛ jɔ 100 ani a kunkan fɛn na o siratigɛ la Seydou Lamine Traoré k'a ye kunnafoni dɔ di waati tɛmɛnenw ko walasa Mali kuranko a n'a jiko bɛ se ka nɔgɔya cogo min ko fo ka miliyari 2,000 ani miliyari 300 n'a kunkan fɛn fo k'a ɲini k'o don wa o miliyari 2,000 ani kɔ kunungo tuma min na n'a tun bɛ sirakɔrɔ a ye nin kunnafoni di ka bɛɛ lajɛlen détaillé nafolo kan ka taa fan min fɛ ka tila ka na nafolo miliyari 2,000 ani kɔ ka tila yɔrɔ ban o la a ye o min yira ko kokura ntɛnɛn don n'o bɛnna kalo ni tile 20 ma ne y'a sɔrɔ o pani tun bɛ o kuranso min tɛmɛnen filɛ ka bɔ Côte d'Ivoire ka don Kucala fɛ n'o ka taa Segu ko a ye pani sɔrɔ tuguni ka fara pani kɔrɔ kan sira kelen bɛ nin ma kosɛbɛ jamana o jamana ni nin gɛlɛyaba bɛ yen ko ni jamana kɔnɔdenw m'a faamu a laban a bɛ kɛ gɛlɛya ye o y'a sɔrɔ a ka ca Ala fɛ maaw bɛ yen minnu bɛ nin dabɔ a kama hali n'a ma kɛ jamana a bɔra jamana minnu na wa minnu ta ye nin kuranso kofɔlen n'o ye Faransi ye ko olu sago n'a dingo bɛ nin fɛn ninnu de la o la ni a nana ye k'a fɔ bɛɛ fɛ ka muruti ladon jamana o jamana kan a n'a ɲɔgɔnnaw k'o bɛ fɔlɔ kurantigɛ n'a kow de ma o la o de kosɔn Lamine Seydou Traoré ale y'a jira k'a fɔ ko n'Ala sɔnna ma tile 2 in na bɛɛ a kuranko bɛna sigi sen kan Tchadikaw fɛ yen an b'a ladɔnniya k'a fɔ Idriss Déby Itno o ye a faga a fagacogo kuma kɔni bilama bɛ ka caya kosɛbɛ Idriss Déby Itno a sugantilen kurani ka kɛ jamana ɲɛmaa ye kalafili sen fɛ ko o taara kɛlɛdaga la kɛlɛdaga min ni a tora o kɛlɛkɛyɔrɔ la a tora to cogo min na kuma bɛ ka caya kan kosɛbɛ maa minnu n'olu ye a kisɛda ye ka fɔ de ko ni kisɛ in bɔra yɔrɔ janna ayi ko nin ma bɔ yɔrɔ janna ka da kan n'i y'a sɔrɔ maa min y'a sɔrɔ ko nin tigi kɔni tun b'a kɛrɛfɛ kosɛbɛ k'a sɔrɔ ka mugu cɛ a la a ka kɛ nin cogo in na tan a fɔra kabiri sibiridon ko dɔ y'a ja k'a fɔ ko Idriss Déby ko kisɛ y'a sɔrɔ a joginna dɔw ko k'a ka chef d'état-major ko o tora kɛlɛda la o don dɔw ko a kɛra karidon dɔw yɛrɛ ko k'a kɛra ntɛnɛn sɔgɔmada joona la ntɛnɛn sɔgɔmada joona ta maa min y'o lase o kɛra moritegeli tigilamaa min n'olu kun ye fɛrɛ bɔ k'i kuntin jamana kan Mamata Ali de y'a fɔ ko Idriss Déby n'a sɔrɔ a bonna kisɛ la k'a bonna karidon ka dugu jɛ tɛnɛn na ka da kan ko nana siga yɔrɔ dɔ ma k'a fɔ ɲɛmaa kan ka kɛ yɔrɔ kofɔlenw la o y'o sɛbɛkɔrɔ bon kosɛbɛ ko o bonida sera Idriss Déby Itno ma o siratigɛ la kuma cayara nin ko ninnu na o la min kɔni ma ɲɛ ni ŋanadabaw y'o fɔ o ye laɲini kɛ Faransi fɛ ko ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka tɛgɛ da ko kisɛ kan Idriss Déby Itno a sara o tɛ baasi ye ko nka a sara sa cogo min na ko k'a da kɛnɛ kan hali n'a sɔrɔ olu n'a tun tɛ ɲɔgɔn Emmanuel Macron ma u ye misali ta Mali ma tuma min ko Emmanuel Macron y'a fɔ petu ko a ɲɛmaa tɛ di sɔrɔsiw ma kun jumɛn na sisan kɔni a ko nin tɛ baasi ye k'ale bɛ min jɔrɔ Tchad ta la o y'a ye k'a fɔ Tchad wa ko a gouvernement a jamana bɛ se ka basigi cogo min na ne y'a sɔrɔ furancɛ fanga in o de bɛna kɛ sababu ye k'a basigi ko o ti ale bolo baasi ye a y'a jira kokura k'a fɔ a laban ye min ye jumadon ni o ye sini ni Idriss Déby Itno a su kan ka don ko Emmanuel Macron yɛrɛ kan ka y'a kɛnɛ kan sini parti politique minnu bɛ yen parti politique 30 olu ye sɛbɛnni kɛ k'a ci Faransi ma k'a ci sebatigi bɛɛ ma k'u ka kuma Mamadu Idriss Déby n'o ye Idriss Déby yɛrɛ denkɛ ye ko a filɛ ka min fɛɛrɛ boloda ko a kana kɛ ka d'a kan ko a kɛcogo tɛ nin ye o siratigɛ la min ka fisa bi ko y'a ye k'a fɔ
ne y'a sɔrɔ faransi hinɛ bɛ n'a sɔrɔ cadi hinɛ bɛ faransi la ko faransi ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ngana da b'a saw minnu bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ni ka bɛn kelen ma o de la Mahamad Idriss Déby a ye wele se bɛɛ ma ko n'a y'a sɔrɔ maaw hakili la k'a fɔ a bɛ ka min fɔ ko namara ko b'a la ko namara ko t'a la wa ko tile fila in na a bɛna gouvernement kura sigi gouvernement kura ye bɛɛ lajɛlen bɛ don o la wa ko ni kalo 18 dafara k'a bɛ fanga di civil tigilamɔgɔw ma o siratigɛ la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ jamana ɲɛmaa caman kan ka ye nin kɛnɛ kan sini n'o ye Idriss Déby ka sukuya kɛnɛ ye o la an bɛ ladɔnniya k'a fɔ ko Idriss Déby ala ka kalifa minɛ la k'a si to san 60 ani san 8 a ye san 30 a y'o de kɛ jamana ɲɛmaaya la Burkina Faso yirigu ko Burkina Faso sɔrɔsi maa 4 tora kɛlɛ la ko kura kunungo a sanga o tun bɛ yala la walasa ka mɔni kɛ o tora mɔni na taga bi janfa da janfa min n'a kɛra mugu ci ɲɔgɔn na ye maaw bɔra jadikɛlaw bɔra ni moto ye tu kɔnɔ ne ka kisɛ kɔni da don o la ko Burkina Faso sɔrɔsi maa 4 tora yen kɔrɔbarikaw fɛ yen a b'o dɔ firi yen nɔ ko ka dugu jɛ kunungo la marifakan duruntura kosɛbɛ nɛgɛ kaɲa 3 waati fo kana se dugujɛ nda ma ko marifakan tun bɛ nin yɔrɔ kofɔlen de la a dun a kɛra kɛcogo jumɛn na a jirala k'a fɔ ko binganikɛla dɔw bɔra ka na bi nin yɔrɔ kofɔlen kan dugukila ma fɛ a kɛra muguci ɲɔgɔn na min ye ko a kɛra sababu ye o ye kɔrɔbari sɔrɔsiw o sera ka maa min faga ni janfanci ninnu na kɛra maa 3 ye ko maa 2 b'a la walima maa 1 b'a la o kɔni o y'o kɛ bolokɛrɛma ye wa ko kɔrɔbari sɔrɔsi 1 k'u kɔni joginna sen fɛ n b'a aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin kɔni y'a siɲɛ fɔlɔ ye kabini Alassane Dramane Ouattara nana fanga la ka na mugu ci kan dɔ kɔnɔ nin cogo in na tan ko an ma deli ka kɛ kabini kafɔnɔ o balawu kɛra o don an bɛ ɲɔgɔn bila yan ne bɛ aw fo k'a waleɲuman dɔn k'a fɔ aw ye ni Ala ma ko wɛrɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ n'Ala sɔnna ma nin kunnafoni kelen kɛnɛ kan bi su in na o la san'o cɛ o ye kan bɛɛ de ye aw kan bɛ o waati la a to bɛ n ka sana Mamadu